Malikono maliko kanga foli ba filɛ baga kelen na bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ɲɛna ko ni ɲanguma malek tudon kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da ukulu kan o dɔ ye k'a fɔ marisikalo tile 29 kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bin Kucala poste de péage dɔ kan an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ kari tɛmɛnen n'o tun ye marisikalo tile 29 ye Kucala kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zankaso poste de péage binganikɛla dɔw ni marifa kun b'olu bolo olu de kɔni taara bin yen kan binganikɛla ninnu y'u ka nin wale in kɛ su 23h wagati ko wa u ka bingani kɛra sababu ye ni finitigi fila kɔni nin tora a la ko fɛn min ye gendarme muso kelen o fana kɔni tununnen bɛ nin wagati in na kunnafoni wɛrɛ min bɛna bɔ kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la kari don hali bi a yirala k'a fɔ mɔgɔ 11 kɔni nin tora mugujugu dɔ cili la Ɲafunke kari tɛmɛnen n'o tun ye kalata don ye ni kalata in yɛrɛ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka an ka wasadenw sugandi a yirala k'a fɔ kojugu taara ka jamana kɔnɔden dɔw kɔni sɛgɛrɛ o don o hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ Ɲafunke mɔgɔ 11 olu de kɔni kun bɛ mobili dɔ kɔnɔna la k'u selen sara feere ale ni gɔriku ni ɲɔgɔn cɛ u yɛlɛla mugujugu dɔ kan n'o cira n'u ye ni mugujugu in cili sababu la a yirala k'a fɔ mɔgɔ 11 in bɛɛ kɔni nin tora a la ko wa fɛn min ye mobili in yɛrɛ ye ko fana kɔni jenina bɔgɔbɔgɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ minnu kɛra nin kasara in sababu ye olu ma dɔn fɔlɔ nka kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'u minɛ ni k'u lase fanga ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka lase aw ma o ye k'a fɔ kunu marisikalo tile 30 kɔnɔna la dɔ ye miliyɔn 100 di an ka jamanakuntigiw ma walasa k'u dɛmɛ coronavirus kɛlɛli la kunu tɛnɛndon marisikalo tile 30 fɛn min ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Dr Bubu Sise ale ni kɛnɛya minisiri olu kɔni ye ɲɔgɔn ye kunkurunin kɛ a yirala k'a fɔ ni ɲɔgɔn in yɛrɛ kɔni kɛra ɲɛnajɛ de ye walasa fɛn min ye miliyɔn 100 ye ni ka se k'o kunbɛn a kunbɛncogo la a yirala k'a fɔ wari in dira mɔgɔ min fɛ k'o ye malien opérateur économique dɔ de ye n'o tɔgɔ ye Tidiane Ben Ali Hussein a ka kumaw la sa a y'a yira k'a fɔ ko ni wari in di kun tɛ fosi ye ko ka se ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ fɛn min ye coronavirus ye o kɛlɛli kɔni na o hukumu kelen kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ malien bɛɛ de kɔni kan k'i seko kɛ nin banako in na walasa fɛn min ye nin bana in ye k'a tunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la pewu fɛn min ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Bubu Sise ye ale y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi tɔgɔ la ani malien yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ nin tigilamɔgɔ ye o hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye fɔn ye mun sigilen don coronavirus kɛlɛli kama ko kɔni b'an ka jamana kɔnɔ o kama sa ko malien o malien ne de y'a dɔn k'e bɛ fɛ ka dɛmɛ don jamana ma walasa ka se ka nin bana in de kɔni kɛlɛ ko dayɛlɛlen don i ye coronavirus kɛlɛli hukumu kɔnɔna la hali bi an ka jamanakuntigiw y'a yira k'a fɔ avril kalo tile 2 pankuru dɔ bɛna jigin an ka jamana kɔnɔ sɛbɛn dɔ kɔnɔna la mun bilala marisikalo tile 30 an ka jamanakuntigiw y'a laɲini k'a fɔ k'u b'an ladɔnniya ko fɛn min ye air france pankuru dɔ ye k'o bɛna jigin an fɛ yan nɔ avril kalo tile 2 u y'a yira jamana kɔnɔdenw na k'a fɔ k'u k'u hakili sigi ko sabula mɔgɔ si tɛna kɛ nin pankuru in kɔnɔ a nakuma fo n'a kɛra baarakɛlaw yɛrɛ ye ko wa olu bɛ to a kɔnɔna yɛrɛ de la pankuru in yɛrɛ kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn min ye faransi ressortissants ye a bɛ ka na olu de ta ni ka taa n'u ye faransi jamana kan o kama sa k'u b'a laɲini malien bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ an bɛɛ k'an hakili sigi faamuyaliko ɲuman k'o bɛ nin kunnafoni sanfɛ an balimaw an sera ka kunnafoni minnu lajɛ ka bɛn bi ma tarata don marisikalo tile 31 o de kun ye nin an bɛ dugawu kɛ bana jugu min donnen filɛ nin an ka jamana kɔnɔna la ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma mɔgɔ minnu bananen don nin wagati in na ala k'a lafiya d'u ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma